Ok. Salam alaikum. An balima maliyɛnw. An b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don n'o ye Amara Sila jury chercheur. N'o k'a sɔrɔ aw bɛ yan aw connectelen don. M'a ɲini aw fɛ a ka vidéo a ka a partager kojugu. N bɛna les révélations ba de kɛ aw ye. Faransi nakun Mali kɔnɔ n bɛna révélation dɔ kɛ aw ye sisan. Faransi nakun Mali kɔnɔ u jigi bɛ Mali kan kun min na n bɛna kun dɔ n bɛna expliquer aw ye. An bɔra o révélation kalama ka sababu kɛ u yɛrɛ ka journaliste dɔw bɔra n'a kuma ye. An bɛna ko caman faamu Mali ko la en même temps anw yɛrɛ fana kan k'an kɔlɔsi fɛn dɔw la. Est-ce qu'il y'a faamu? Fɛn dɔw bɛ Mali bolo dugu jukɔrɔ fɛn dɔw b'an bolo an kan k'an kɔlɔsi u kɛcogo la. An bɛna ka n'an da don o la. O tɛmɛlen kɔ a ye partage fanga bonya. An bɛna an da don lithium a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ ni lithium bɔra yen an bɛna an da don Guinée équatoriale. Malien hakɛ dɔw minɛlen bɛ Guinée équatoriale an bɛna dama kasi kɛ. Malien dɔw minɛlen bɛ Guinée équatoriale a bɛ wagatinin bɔ. Il y a 5 jours an ye vidéo dɔ kɛ Tamamɛnɛ Sise ma bɔ an bɛna segin à la charge. N'a fɔra ko Mali diplomatie bɛ ka monter en puissance. Mali armée bɛ ka monter en puissance. K'a ye ko malidenw bɛ ka mafiya Mali dugukolo kɔ kan. Malidenw boyannen tɛ Mali dugukolo kɔ kan. An ka diplomatie monter en puissance ne bɛ sigi a la. N bɛna n da don o yɔrɔ fila la. N bɛna ninnu de développer k'a da aw tulo kan a balimakɛ n'aw denkɛ Amara Sila jury chercheur. A b'a kalama an ka page minɛlen bɛ a bɛ wagati bɔ. Donc a ye cœur bila a ka j'aime caya a ka commentaire caya a y'a bila groupe a y'a partager groupe Facebook ani groupe WhatsApp a y'a partager a bɛɛ kan. Nin yɔrɔ la k'an ka groupe WhatsApp ani groupe Telegram ka u fo mɔgɔ barikamaw de bɛ groupe ninnu kɔnɔ. Mɔgɔ kodɔnnaw de bɛ groupe ninnu kɔnɔ. Groupe in kɔnɔ an bɛ échanger idée baden na an bɛ ɲɔgɔn bilasira wa ne yɛrɛ bɛ hakilina caman ta groupe in de kan. Ka baara kɛ ni o ye sur les réseaux sociaux parce que mɔgɔ intellectuel mɔgɔ ɲɛnamaba de bɛ n ka groupe WhatsApp ninnu kan. Donc ka cɛ n'a musow ko u bɛɛ fo. K'an ka Serifukɛ fo Cheikh Tiyami Ayidara kabako fura tigi. Ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension, diabète, furudimi, reindimi, kɔdimi. Serifukɛ ka numéro 78 78 03 03 a ye fura ninnu san a ka nkalon bɔ n da. A ye fura ninnu kɔrɔbɔ dɔrɔn. O tɛmɛlen kɔ an b'an ka belebele fo Seku Lasana Kanɛ. Maliyɛnw jigi Seku Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu. A ŋunana don min na ko maliyɛnw ka degun banna k'u tɛna tɔɲɔ fanga fɛ tuguni. N balimaw o ma dogo mɔgɔ la dɛ. O kuma fɔra aw bɛɛ bɔra o kalama. Ko caman bɛ ɲagami ka fɛrɛkɛ a bɛ taa ɲɛnabɔ Lasana Kanɛ de fɛ Segu. Donc a ka foli bɛ yan k'a ka Mugadama Abubakar Kamara fo yan fo Kati. O tɛmɛlen kɔ ka Seyidu Ba n'o y'a ka kadira ɲɛmɔgɔ ye o folilen bɛ yan ka Seku Fitinin fo. Seku Fitinin a ka foli belebele bɛ yan. Ka Lasana Danbele ninnu bɛɛ ka foli a bɛ yan. Donc ka partage ɲini aw fɛ a ka fanga bonya ka Segu autorité morale fo Ashrafu Sharafa Buye Ayidara a ka foli bɛ yan ka se Sufi Bilal ma. Cheikh Sala n'o ye Muhammad Abdoulaye Chadou mɔden ye. Cheikh Sala Kandialo Dankɔrɔba bɛ yan. A foli bɛ yan Dilika bɛɛ ka foli bɛ yan. Donc voilà a ye partage a y'a fanga bonya. A ye partage a y'a fanga bonya. Donc an bɛ sɔrɔ ka don an ka révélation kɔnɔna la. N balimaw an bɔra révélation min kalama an nana ka n'a ye est-ce qu'il y'a faamu u ka page dɔ bɛ yen ko Le Monde. Macron de ŋaniya yira ja Macron bɛ ka intervention fɛn fɛn kɛ Mali la a bɛɛ kun ye Mali dugujukɔrɔ nafolo de ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Macron bɛ ka fɛn jumɛn de viser Mali kɔnɔ yan ale ni Sahel kɔnɔna la an bɛna nin révélation de d'aw kan. An bɛna nin révélation de fɔ aw ye k'aw bɔ nin révélation de kalama ja Faransi ye guerre inventé de Faransi ɲɛ b'an ka dugujukɔrɔ nafolo de la. An ka dugujukɔrɔ nafolo jumɛn
France ɲɛ b'an ka dugu jukɔrɔ nafolo min na a bɛ fɔ de ma ko lithium jaja Macron bɛ sogo ni anw ka lithium ye Macron bɛ da ni anw ka lithium ye Macron bɛ wuli ni anw ka lithium ye ja anw ka lithium Macron ɲɛ bara kelen bɛ o de la fɔ ye kuma fɔ a man ka kuma min fɔ n bɛna vocal k'a la est-ce que y'a faamu a ka nin yɔrɔ a lamɛn journaliste bɛ Macron ɲininka ko gɛlɛya bɛna ale France sɔrɔ ka sababu kɛ Ukraine crise ye kurantigɛ ko gɛlɛyaw Macron ko k'u kana siran est-ce que y'a faamu ko ni pétrole t'u bolo ko lithium bɛ u bolo ko lithium bɛ France bolo France dun lithium tɛ bɔ France dugukolo kan lithium n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ France dugukolo fantan naani bɛɛ ta k'a lajɛ i tɛ lithium sɔrɔ mais an ka information in k'a la a ka information in lamɛn an bɛ sɔrɔ ka tila ka na don analyse kɔnɔna la. Un instant. Enfin ça, c'est si on vivait dans un monde idéal. Dans le vrai monde, on a du lithium en France, ça c'est vrai. La main. Et le lithium, ce serait la solution miracle pour remplacer le pétrole et permettre à nos voitures du futur de se déplacer sans polluer. Enfin ça, c'est si on vivait dans un monde idéal. Dans le vrai monde, on a du lithium en France, ça c'est vrai, mais on en est... Nous, on n'a pas de pétrole, mais on a du lithium. Et le lithium, ce serait la solution miracle mais tu n'as pas Nous, on n'a pas de pétrole, mais on a du lithium. Et le lithium, la mer. miracle pour remplacer le pétrole et permettre à nos voitures du futur de se déplacer sans polluer. Enfin ça, c'est si on vivait... Un instant. Avec ce que la mer Donnez-nous votre avis. Avec ce que la Pétrole, mais on a du lithium. Et le lithium, ce serait la solution miracle pour remplacer le pétrole Ah, et la permettre à merde. nos voitures du futur de se déplacer sans polluer. Enfin ça, c'est si on vivait dans un monde idéal. Dans le vrai monde, on a du lithium en France, ça c'est vrai, mais on en extrait pas du tout. Et on en importe la quasi-totalité de pays étrangers. Alors, comment ça se fait? Le lithium, ça ressemble à ça. Et c'est ce qu'on a trouvé de plus pratique pour faire des batteries capables d'accumuler un maximum d'énergie tout en restant les plus légères possibles. Du coup, depuis le début des années 90, on en a mis partout. Dans nos caméscopes, nos téléphones portables, nos ordinateurs portables, nos cigarettes électroniques, nos enceintes, etc., etc. Non seulement il est partout, mais il est surtout dans des produits qui vont être de plus en plus demandés en raison de la transition énergétique. En gros, c'est remplacer les énergies qui produisent du CO2 par des énergies qui n'en produisent pas ou peu. Et pour faire cette transition, il est estimé que nous allons utiliser 42 fois plus de lithium en 2040 qu'en 2020, puisqu'on l'utilise beaucoup dans tout ce qui est batterie électrique. Bref, la demande en lithium va exploser. Alors, où est-ce qu'on en trouve? Eh bien, un peu partout. Les pays qui en exportent le plus sont l'Australie, ces 3 pays d'Amérique du Sud et la Chine. Ok, mais pourquoi pas en France? En vrai, on serait beaucoup plus indépendants si on produisait nous-mêmes. Eh bien parce que ces dernières années, la France a plutôt eu tendance à fermer ses mines. Car une mine, ça pollue forcément et ça chamboule la biodiversité environnante, ce qui provoque de vives contestations. Pour le lithium, il y a plusieurs méthodes différentes, mais globalement, soit on creuse une mine et on extrait d'immenses quantités de roches pour récolter un petit peu de lithium que l'on traite ensuite avec des produits chimiques, soit on récolte le lithium à partir de saumure. Mais c'est une technique qui demande d'énormes quantités d'eau et ça peut assécher les régions alentours. Et c'est pour ça qu'Emmanuel Macron parle de Mine responsable. qui respecterait des critères environnementaux beaucoup plus élevés qu'ailleurs. Et c'est à ça que s'est engagé le groupe Imerys, qui a annoncé vouloir extraire du lithium en France, dans une mine dans l'Allier, en 2020. Donc, Balmo, abora kan reportage abora kan lamɛn sisan. C'est-à-dire, u ka kunnafonidilaw bɛ ka Macron ɲininka est-ce qu'il y'a faamu? Ko France gulonnen bɛ pétrole la, n'i y'a ta k'a lajɛ Ukraine crise i b'a ye k'a fɔ pétrole sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya diɲɛ don o don pétrole i b'a ye k'a fɔ essence carburant a prix bɛ ka gɛlɛya France en même temps France bɛ fɛ k'i ka dépendance ka o dɔgɔya est-ce qu'il y'a faamu pétrole la journaliste kɛlen ka Macron ɲininka ko Macron b'a kɛ kɛcogo jumɛn na Macron ko lithium bɛ u bolo ko n'u ma pétrole sɔrɔ ko lithium bɛ u bolo k'u bɛ baara kɛ ni lithium ye n'a dun y'a ta k'a lajɛ France dun lithium tɛ bɔ France dugukolo kan
Naya takala France te lithium produit France ka lithium a bebe bo Afrique de France be Afrique de dugujugoro nafolo bo est-ce qu'il y a famu ka baraka no ye krengrene ala lithium na du lithium takala actuellement lithium a yira Mali la a yira ka fo comme lithium Mali bena le lithium boli damne Mali bena le lithium ferel damne Mali bena le lithium a commerciali ka o damne no ye ka lithium ferel lithium ni a tagalay a usine ba a entreprise ba créera Mali konna la Assimi Goïta ka tana no ye lithium ye bo France kun jigi dalen bɛ ni lithium ne kan parce que diɲɛ kɔnɔ bi ni y'a ta k'a lajɛ n'i y'a mɛn énergie solaire i y'a mɛn ko batterie i y'a mɛn ko panneau i y'a mɛn ko kuranmafɛnw a bɛɛ ni juru ye est-ce que i y'a faamu lithium de voiture électronique voiture minnu n'a bɛ recharger batterie la a b'a kalama k'a bɛɛ ni juru ye lithium de ye wa o de senfɛ i b'a ye k'a fɔ lithium ne ko bɛ France Mali lithium ne ko bɛ France kabiri Assimi y'a bɔ a da la kabiri an ka gouvernement ye lithium bɔli daminɛ France ma contrat sɔrɔ alors que olu nana intervention servale kɛ k'o yɛlɛma ka kɛ barikani ye i b'a ye k'a fɔ France tɔnsi de wulila parce que lithium baden de bɛ Sahel kɔnɔ lithium caman de bɛ Sahel kɔnɔ anw yɛrɛ t'a dɔn an b'an ka lithium an b'a utiliser cogo min na ni ye révélation ba de ye ko France ko ni pétrole tɛ yen k'olu bɛ pétrole remplacer ni lithium ye ko carburant ko crise tɛna olu tɔɔrɔ pétrole ko crise tɛna olu tɔɔrɔ k'u b'a remplacer ni lithium lithium dun tɛ bɔ aw fɛ lithium bɛ bɔ Mali la lithium bɛ bɔ Sahel dugu damadɔw la mais n'i y'a ta k'a lajɛ Mali de y'a décider Sahel kɔnɔna la k'ale bɛna ni lithium produit bon France ka entreprise kelen tɛ yen ko min ye marché sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce que i y'a faamu o lithium ko la bon o de la ala ye Mali sɔn fɛn dɔ la Mali autorités ka nin lamɛn diɲɛ bɛ ka boli lithium nɔfɛ bi diɲɛ bɛ ka girin lithium nɔfɛ bi n'a fɔra ko o lithium yera an fɛ yan an fɛnɛ an k'a lajɛ an kana ko ɲini yɔrɔ jan dɛ kuranko gɛlɛya min bɛ an kana sɔn lithium ka feere dɛ kuranko gɛlɛya min bɛ an k'a demander est-ce qu'il y'a faamu chinois u k'an dɛmɛ an ka lithium exploiter lithium an k'a kɛ courant ye an k'a kɛ batterie ye an k'a kɛ panneau solaire ye gɛlɛya min ma an bolo courantko la an ka lithium nafa bɔ an ta kana kɛ k'an ka lithium bɔ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ka taa ka jamana exploiter ni lithium ye k'a sɔrɔ lithium ɲɛci bɛ anw ye anw ka courantko ma maîtriser an bɔra ka reportage min kɛ a yɛrɛ ye caman mɛn lithium nafa la a ye caman mɛn est-ce qu'il y'a faamu lithium bɛ fɛn min représenter France ni bɛ lithium kan ka se degré min ma an bɔra k'a reportage k'a la a y'a mɛn Macron ko ni pétrole ma sɔrɔ ko lithium bɛ sɔrɔ a b'a lithium bɔ min n'a b'a bɔ africains de fɛ a b'a bɔ a ka colonies de fɛ a b'a bɔ Mali n'a ɲɔgɔnnaw anw ka jamana de kɔnɔ mais Dieu merci anw ye France gɛn o de la barika ni ka intervention na i b'a ye k'a fɔ France kaw intervention ani bulldozer dugujukɔrɔ fɛn baden fɛn minnu bɛ dugujukɔrɔ fɛnw labɔ France n'o matériel caman de nana ka tɛmɛ kɛlɛkɛminɛn kan bulldozer sanu sennaw sanu bɔnnaw ka dingɛ sen ka taa sanu ɲini o matériel min bɛ France ka kɛlɛkɛminɛnw na o kɛlɛkɛminɛn yɛrɛ tun t'u bolo o de la n balimaw n bɛ fɛn dɔ fɔ aw ye n'i y'a ta k'a lajɛ kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Sahel la kɛlɛ o kɛlɛ bɛ farafinna kɛlɛ o kɛlɛ bɛ Mali nɔrɔ yanfan na a bɛɛ y'an ka dugujukɔrɔ nafolo de ye dugujukɔrɔ nafolo an bɔra ka France kan de mɛn bi la côté américain kun bɛ lithium nɔfɛ u bɛɛ b'a dɔn lithium bɛ Mali kɔnɔna la France fana bɛ lithium nɔfɛ donc Macron ko Russie bɛ ka chantage mun k'u la pétrole ko la dɛ Macron bɛ fɛ est-ce qu'il y'a faamu ka n'a ka santé ka n'a ka économie lawuli k'o pétrole ko in ka o yɔrɔ compenser a jigi bɛ Mali Burkina Niger a jigi bɛ olu de kan est-ce qu'il y'a faamu k'olu ka dugujukɔrɔ nafolo exploiter pour que ale k'a ka industrie layɛlɛ pour que chômage kana ka jamana sɔrɔ pour que saraw ka to u nɔ la pour que peuple français kana sɛgɛn u kana souffrir surtout an bɛ wagati min na nɛnɛ wagati Russie y'a ka gazi coupé u la français kamana gannen u dɔnko bannen donc u ɲɛ bɛ anw ka dugujukɔrɔ nafolo de la bon n'a ma ɲɛ ko problème ye anw ka dugujukɔrɔ nafolo de ko bɛɛ bɛ k'anw ka dugujukɔrɔ nafolo de an t'a lajɛ an yɛrɛ fana k'an ka dugujukɔrɔ nafolo exploiter a nafa ka se an ma an kana taa di mɔgɔ wɛrɛ ma an kana taa feere mɔgɔw ma an k'a kɛ ka an yɛrɛ fɔlɔ mago ɲa lithium min bɛ an fɛ yan n'i y'a ta k'a lajɛ est-ce qu'il y'a faamu lithium min bɛ an fɛ yan ala kama an kana lithium feere lithium min bɛ an fɛ yan an kana lithium an kana bɔ n'a ye an k'a kɛ ka batterie dilan lithium min ka transformer a ka kɛ batterie a ka kɛ panneau solaire ye cɛ an ka bɔ groupe san in na ne t'a dɔn mɔgɔ tɛ lithium t'i fɛ yen k'i bɛ taa groupe san
Mogote lithium ti fait. Et si avamu. Qui me barrage, qui me mise quoi lithium ni. Ame wati mna quoi. Dien clé de lithium ni. Parce que fait me glam bi dien kono technologie kuna. Ali asimi mena ale école scientifique min créé. Asimi nga école scientifique. Am mogo be jol lithium na. Na mena ale anga essai ke, anga drone essai ke, anga missile essai ke. Anga technologie a bela am mogo be jol lithium na. Donc lithium te kodeni makorome lithium ne kon enfin yampi ame wakati mna. Ora la ote mali to ene. Ote mali to ene. America ote mali to ene. Parce que fin do ba nga dugujugor la. Ore ba to olu be ke puissance, ore be ka olu bla sans feu. Parce que olu be ka exploiter ka baraka no. Aga aketo. Obe ko femi yini anga dugujugor la re. On muna an yɛrɛ to o n'o fɛn bɛ an fɛ yan yani an ka feere mɔgɔ wɛrɛ ma an t'a lajɛ an ka o fɛn baara an fɛnɛ k'a tɔnɔ bɔ wa an t'a lajɛ an ka fɛn baara an k'a tɔnɔ bɔ est-ce que courant kan ka tigɛ tuguni ka lithium to n kan tɛ s'a ma mais an ka labɛn lithium exploiteli kama an ka labɛn est-ce que y'a faamu dans les jours à venir lithium ka yɛlɛma ka transformer ka kɛ batterie ye mobile batterie ka kɛ courant ye est-ce que y'a faamu courant min n'i y'a ta k'a lajɛ n'a bɛ sɔrɔ énergie solaire la n'a bɛ sɔrɔ panneau solaire la n'a bɛ sɔrɔ centrale solaire la ni lithium b'an fɛ yan Mali courant ko de banna n'an ye lithium exploité an mago tɛ jɔ mɔgɔ si ka courant na tuguni an kana taa feere mɔgɔ ma tant que an ka courant ko problème ma réglé donc n bɛ nin de ɲɛfɔ an ka autorités ye u k'u hakili to nin na n bɔra nin révélation fitinin de o tɛmɛlen kɔ an bɛ don an ka maliyɛn minnu ka situation Guinée n'a gɛlɛyalen bɛ Guinée équatoriale un vidéo donc il y a 4 jours ame segengana tuguni à la charge am yo ke de façon générale Mali diplomatie be ka monter en puissance am be ko kuma fo mais ni ko ba traduire dans les faits dans la réalité ka ye Maliens te ka traiter ka ya à l'extérieur ambassade te ka umogo do Maliens na Maliens me ka do kasola o be ka problème soro o be ka nyani jugu soro à l'extérieur ni o takalay ka fo kanga diplomatie quand on monter en puissance, souvent est-ce que problème est-ce que en réalité, la diplomatie va monter en puissance? Parce que diplomatie là, a fait mouné, Mali Makan, Mali Barakecho, Mali, c'est-à-dire Mali représentation à l'extérieur, quand les Maliens sont à l'extérieur, Maliens qui ont gla à l'extérieur. Nous ambassade ni consulat on Maliens mega datu ka olu sigilento Maliens mega problème soro ko olu sigilento Guinée équatoriale bila côté Maliens me toro ou beta bla kasola Maliens me ça Maliens me maltraité o beka ke Guinée équatoriale ambe fanga mina au fanga ni atagale an c'est le principe de réciprocité ni tega dan klo koran fene be tega da iklo koro ni min kana mo sra ila on amo période min konala ko Maliens mega tonyo comme Maliens enfermés les mecs, comme des sur la Guinée équatoriale, comme à Bola, ah, ne be songa siga nga diplomatie ka monter en puissance là re. Est-ce qu'il y a femme? Ne be songa siga nga diplomatie ka monter en puissance là. Donc, en même temps, nga ministre des Affaires étrangères fait, moi fait baye Maliens mounou degounen be Guinée équatoriale. Ah, bila côté kabri be ka clé. Abado ko Maliens ne be toro Guinée équatoriale, il est temps fou ka siri adana. Il est temps fou ka siri. Est-ce qu'il y a famu Guinée équatoriale Maliens mega toyoni degu minge. Anga diplomatie, ka fo anga diplomatie. Ntado abe Abdoulaye Diop de Bouloa ou bien Maliens de l'extérieur ou kala ou fla beku impliqué. Il y a l'Union européenne et disons il y a l'Union africaine. Ame Union africaine nga tona. Ay Union africaine mobilisée car il y a comme Maliens mega toro Maliens mega degun sera à l'extérieur. No Guinée équatoriale. Ni Union africaine ma sega ngogla. Anga CEDEAO wele parce que jusqu'à preuve du contraire anga CEDEAO là. Angu wele est-ce qu'il y a fond ou coup daro Guinée équatoriale. Maliens mega toro ni degun mi soro. A toro na degun sega ba Maliens munu be kasola munu melele be berela aka sega ba. Otemele wa sabana. Mali ka protection diplomatique anga mogo nou be kasola ko papier ko problème dama yere ou be kasola problème kirikaraw la Mali ka protection diplomatique accordée ouye au koro e mune protection diplomatique au koro ko Mali yere bena do olu mogo jigi koro ka affaire traité d'état à état parce que ni affaire nous ma traité d'état à état ka ato adamadon yere dama ni yonte Maliens ani Guinée équatoriale olu ka autorité
malien ti chance soro il est temps anga autorité fana ka ou investir anga autorité ka ou impliquer anga autorité ku sendo à la Guinée équatoriale ou ka malien traité kanya ou ka malien boya ou ka malien gasisigi ni Mali tagala ne ma me kanga problème de la ka Guinée équatoriale ressortissant dans Mali là Mali be étranger au boya Mali be dunan boya Mali be dunan fait côté dunan soro Mali konna la ya essiya famu on yɛrɛ ka tabolo n'anga danbe la on te son problème nga dunan sɔrɔ mais n'a fɔra tuma bɛɛ ko malien bɛ ka traité à l'extérieur k'an ka représentation diplomatique tɛ ka u jɔyɔrɔ la cɛ an ka diplomatie k'a bɛ ka monter en puissance an b'an yɛrɛ ɲininka c'est relatif a bɛ ka monter en puissance ka taa yɔrɔ jumɛn cɛ an sera yɔrɔ dɔ ma cɛ an kana nkalon tigɛ ɲɔgɔn ye n'o de fɔ an mara ne bɛ transition soutenir mais wala an bɛ tiɲɛ fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen yɛlɛma dɔw bɛ bilahi n'an ma nin yɛlɛma kɛ Mali kura ko tɛ tiɲɛ ye yɛlɛma dɔw bɛ n'an ma nin yɛlɛma kɛ n'an tora k'an ɲɛ tugu ka taa nin sira kan an bɛ Mali kura min kɔ walahi an kɛ man di k'a sɔrɔ il est temps mais pratique dɔw bɛ olu kan ka yɛlɛma ni Faransi y'a kanw na anw m'an ta sara Faransi la mais an ka ressortissants ni jamanaw y'a k'u la an fana Mali fana k'a lajɛ an bɛ se k'an ta sara o jamanaw la ni magara malien ressortissant na Mali fana u ka jamana kɔnɔna la Mali jamana kɔnɔna la i ye min ɲɔgɔn kɛ malien na à l'extérieur Mali fana ka ta sara i la o de principe de réciprocité o la a bɛ fɔ diplomatie bɛ wuli i b'a ye jamanaw bɛ wuli ka fɔ ka bɛn kɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ pour que u ka ressortissants u kana problème sɔrɔ bon Mali bɛ regroupement baden na an ka Union africaine da don a la d'abord an yɛrɛ k'a demander an n'u ka état an ka sigi an ka kuma Abdoulaye Diop ani Mali ministre des Maliens de l'extérieur ou quoi ou ka wuli ka taa Guinée équatoriale ka taa ninnu ka situation la k'u ka libération demander n'u ma se ka obtenir u ka Union africaine bila a sen na Union africaine u k'olu bila médiation na parce que n'i ye fɛn dɔ bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ i bɛ don tɔn na de n'i ye problème sɔrɔ tɔn k'i lakana tɔn k'i sutura mais anw bɛ problème sɔrɔ tɔn tɛ an lakana tɔn tɛ an sutura o tuma an bɛ t'o tɔn ninnu na kun jumɛn na an bɛ t'o tɔn ninnu na kun jumɛn na donc an sera niveau dɔ ma malien minnu bɛ à l'extérieur a kɛra Faransi ye Guinée équatoriale Libye Mali état kana ɲinɛ o kɔ état ka devoir de don état ka obligation de don à partir du moment où nationalité malienne b'u bolo état kan ka mɔgɔw protéger Mali la mais Mali kɔ ka jamana wɛrɛw la état kan ka u protéger parce que o se bɛ état ye a fanga bɛ état la a moyen bɛ état kun ka maliyɛnw protéger à l'extérieur an kana bɛɛ to i gɛnfɛn bolo sinon dɔ ta bɛ taa n'a ye n'a fɔra Mali kura citoyen américain ni magara la bi b'a dɔn ko k'i magara mɔgɔ la i ka maga bi algérien na ni magara algérien na wallahi i b'a dɔn k'i magara jamanaden dɔ la mais i bɛ maga malien na a tɛ dɔn ko koba ye tuma bɛɛ i b'a mɛn ko maliyɛnw de cɛlen bɛ ka u doni u b'u fili ka n'an ka jamana kɔnɔ ou bien ko maliyɛnw de bɛ kaso la wali wɛrɛw la manamana ko cɛ an sera niveau dɔ ma il est temps vraiment état k'a lajɛ a ka jɔ a k'a ka diplomatie a k'a ta en main donc ni ne tun bɛ an bolo k'a da aw tulo kan a balimakɛ ni aw denkɛ Amara Sila jury chercheur voilà salamu aleykum